Alamisa février kalo tile 19 san 2020 ani wɔɔrɔ sunkalo ale tile 2 bi ye fala ye chrétien ni silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛ sun daminɛ ɲɔgɔn fɛ kunungo olu ta ye tile 40 anw ta ye tile 30 ye nka anw ta bɛ se ka kɛ tile 29 ye sun fila ninnu an n'an da don olu la wolomasiri tabaw ka wulikajɔ Kemasina Segu marabolo la mun kɛra bɛ ka fɔ bamakɔla maaw ka wulikajɔ ye a kɛra cogo min an ye ɲɛ sɔrɔ a ko la min ye sariya wolomasiri tabaw ka gun kan sa ko ka fɛɛrɛ sigi giri dɔ ka sigi sen kan Orange Mali ale directeur ba taara premier ministre fɛ yen baɲumankɛtɔn minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu ni Asa Bajalo ɲɔgɔn ye silamɛw ni chrétiens olu bɛɛ lajɛlen sun daminɛ kunungo ala k'a timɔgɔ ɲuman di ani silamɛ ni chrétien ɲuman bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ k'o sinsin baara ninnu bɛna tali kɛ o la sunkalo ale kɔnɔna na min ye baarakɛlaw ye u ka baara ta waati ni baara jigi waati yɛlɛma bɛna don o la wa min ye sunkalo ye fana ale fana b'a to fana maaw ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya ni wulikajɔ ka kuma bɛɛ san kalo 12 min ye sun ye yaasa i ka se k'ale tɔnɔ bɔ musolakaw olu bɛ sɛgɛn kɔnɔna na ni waati na sabula baloko ni dumuniko ni suntigɛko ka bɛn waati ma o ye olu ta ye an na an da don o fana na conseil des ministres kɛra kunungo jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma min ye ministres ye ɲɛbila baara minnu kɛra u bolo ale ni ɲɛbila sariya minnu bɛ an na an da don o kɔnɔna na n'an bɔra yen sa jamana kɔnɔna na an bɛ se ka taa Yorosokaw fɛ bi Bankas ale ni Kayi marabolo kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na sa ko min ye sɛgɛw ka dege karamɔgɔ ye Thomson Tips n'ale Belgique ka ye fala ye ministère maaw ka bolofara min bɛ yen n'o ye direction nationale des sports et de l'éducation physique ye k'olu ko kabini janvier kalo tile 13 k'a ka walan sɛmɛ sabula k'a nana laɲini 4 kan kelen dɔrɔn de sera ka timɛ a tɔ 3 olu ma timɛ olu y'a jira sa k'a ka walan sɛmɛ o ye ko dayɛlɛlen ye sabula u y'a jira sa k'a fɔ kabini Mali kɔni dasira Sénégal fɛ quart de finale la fala ye k'a kun ye kuma minnu fɔ a n'a ye layidu minnu ta k'a si ma se ka timɛ minisiri so komi jamana de b'a ka musaka bɔ olu y'o kɛ a bilali o sababu ye an na tila ka an da don o la sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔ n'aw ka baarakɛyɔrɔ la aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma min ye Sunkaloba Jara ale tile 2 ye suntigɛ waati ma se maaw bɛ nisɔndiya tile fɛ i tɛ se ka baro min kɛ o kumaninw bɛ na kunungo cɛkɔrɔba dɔ ye ɲininka ko munna anw ka jamana ko tɛ se ka kɛ an sago ye n k'a ma ne bɛ min dɔn ne ka faamu la fala ye an bɛ ka mara kɛ ni minɛn min ye o de la a tɛ se ka kɛ an sago ye a ko ma cogo di n ko sabula ale de la k'a ye k'a fɔ Mali ka baarakɛda la ko maaw taara k'a fɔ k'olu ka baara kɛ jamana ye minnu ni a ma fɔ k'u ye tubabu kalan kɛ wa nka anw bɛ ka miiri tubabu kalan ta cogo de la an bɛ ka miiri tubabu kalan ko kɛ cogo de la olu ka fɛɛrɛ an bɛ ka baara kɛ ni olu de ye o ka gɛlɛ o ka anw bɔ nɔgɔ la sabula anw yɛrɛ ka maa minnu bɛ fɛn kalama minnu bɛ kodɔn minnu bɛ ko faamu n'olu welela kɛnɛw kan alimamiw mana wele kuma wulitɔ ko alimami ko dugawu k'an ye baro bɛ sigi k'a ban a bɛɛ bɛ taa fɔ tubabukan na fala ye hali sisan gouvernement min sigitɔ filɛ nin ye u ye mun yira k'u tigiw ye kalan min kɛ u ye kalan jumɛn kɛ anw ka maaya kalan wa anw ka dɔnni kalan wa anw ka seko kalan wa anw ka ɲɛnabɔto kalan wa minnu taara ka bila a la u ye mun ni mun sigi sen kan cɛkɔrɔba ko ma k'a tun b'a fɛ ka o yɛrɛ de fɔ ne yɛrɛ fana ɲɛna ko nka ko komi suntigɛ sera k'an ka